An balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sise Ramata Sisoko a n'aw ba tantira ka bɔ Atlanta États-Unis n ko n bɛ nin video kɛ rapidement sisan munna parce que n ɲɛ b'a la Mali bɛ kan ka taa sira min kan a dusukasi bonyana kojugu surtout denmisɛnninw ka kalanko denmisɛnninw ka sayako parce que armée na mɔgɔw bɛ sa civiliw bɛ kan ka sa dugu bɛ jeni maintenant n bɛna kuma adamaden kunkolo zɛbɛn kan k'a yira k'a fɔ ko Mali jɔli in na an b'a ɲini musow fɛ u k'u cɛsiri k'a yira scientifiquement pourquoi ni dugu ganna ni dugu gɛlɛyara ni cɛw hakili ɲagamina ni a gannaw ma tellement f'u taara u b'a kɛ cogo min mun de la a kɛlɛ laban bɛ musow de bolo bamananw t'a fɔ ko bɛɛ b'i ba bolo wa munna u b'o fɔ de sinon fanga bɛ fa la ka tɛmɛ ba kan comme sherifu yɛrɛ ɲuman na mais pourquoi fɔ o ye ba parce que adamaden kunkolo zɛbɛn cɛ ni muso kunkolo zɛbɛn cogoya tɛ kelen ye nin ye mɔgɔ kunkolo zɛbɛn de ye tan n'i y'a jateminɛ kunkolo zɛbɛn tilanin bɛ fila de an b'a fɔ ma ko hémisphère droite ni gauche maintenant hémisphère kɔnɔna na i b'a sɔrɔ yɔrɔw de fana bɛ kunkolo zɛbɛn kɔnɔ a bɛ ko musow de b'a kɔnɔ bɛɛ n'i ka baara yɔrɔ dɔ bɛ yen an b'a fɔ ma ko amygdala o ye mun de ye o ye kunkolo zɛbɛn yɔrɔ dɔ de ye min ji dɔ bɛ bɔ a kɔnɔ a ji muso ni cɛ ta tɛ kelen ye muso ka ji bɛ bɔ min kama parce que muso dilanna évolution yɛrɛ la denwolo de kama fɛn o fɛn ye den ka matarafali ye den ka kɔlɔsili den ka fɛn bɛɛ o ye muso farikolo ye o de la ni kɛlɛ bɛ kɛ muso bɛ kɛlɛ kɛ a den kama mais cɛ bɛ kɛlɛ a yɛrɛ kama ani muso kama munna parce que cɛ ka baara ye ka den caman wolo muso caman fɛ historiquement an ka évolution na o de ye cɛ hakili hormone ye muso ka baara ka den wolo ka den kɔlɔsi donc ni den sɛgɛnnen don ni den man kɛnɛ hali ni i tɛ bana dɔn muso b'a sentir n bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ mun de la muso bɛ denko faamuya mun de la ni denw ma kalan ni denw tɔɔrɔlen muso de bɛ tɔɔrɔ mun de la muso bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ hali ni cɛ paralyselen cɛ binna c'est comme kɛlɛ giriyana kɛlɛ gɛlɛyara musow b'u cɛsiri ji dɔ de b'an kunkolo la o tɔgɔ ko oxytocine a ji n'a bɔra i kunkolo zɛbɛn kɔnɔ a ka baara ye mun de fɔlɔ ye min ye ni muso bɛ jigin ni jiginni waati sera ale ji de bɛ bɔ k'a fɔ den ye ko bɔtuma sera n'ale bɔra dɔrɔn den bɛ bɔ yɔrɔ min fɛ o bɛ waga dɔɔni ka dayɛlɛ a bɛ fɔ ko dilatation o bɛ dayɛlɛ den bɛ sin ka bɔ mais o bɛ kɛ min fan kama tuguni o ye ji kelen ale hormone kelen o de b'a to den tin bɛ don ba la o de b'a to denmisɛnnin tin bɛ don muso la o de la den bɛ kɛlɛ kɛ muso kama o de la n'i taara sɛ bara ou bien bagan dɔ n'a ye denw sɔrɔ n'i k'i bɛ ban k'a den na dɔrɔn a bɛ wuli k'i kin a bɛ pan ka yɛlɛ hali ni fanga t'a la parce que fanga o oxytocine a hormone a bɛ fanga de don a la o de kama muso ka kɛlɛ ye den kama a b'a kɛ hali n'a bɛ sa a bɛ sa parce que muso fɛ n'i sara den kama i sara fɛn kama min bɛ i yɛrɛ remplacer a bɛ sigi i place la alors que cɛ tɛ sa den kama parce que ni cɛ b'a fɔ ni n sara n tɛna den wɛrɛ wolo parce que cɛ bɛ wuli k'a fɔ n bɛ se ka den 100 sɔrɔ min yɛrɛ faga o kama mun na muso dun b'a fɔ ni n ye den sɔrɔ n'a sara n kama a bɛ komi ale bilala ne place la hormone de b'o kɛ muso kunkolo zɛbɛn na maintenant hormone fana bɛ min kɛ tuguni hormone dɔ fana bɛ yen min bɛ bɔ ji bɛ bɔ min b'an dusukasi ji muso n'i bɛ kan ka den lamɔ ni kɛlɛ b'i kɔnɔ den kama dusukasi hormone dusukasi ji ale tɛ bɔ i fari kɔnɔ kosɛbɛ parce que muso b'a fɔ ni n dusu kasira n denw bɛ tɔɔrɔ n denw bɛ sa n kan ka n jija n kan ka n dusu diya pour que n denw ka se k'u dusu diya o bɛɛ ye kunkolo zɛbɛn ka baara de ye o de la ne tun bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ aw ye fɛn dɔ bɛ mɔgɔ jogo la i yɛrɛ seko tɛ muso bɛ kɛlɛ kɛ den kama hali n'a ma diya i ye muso o muso n'i k'i bɛ ban k'a den na a bɛ wuli k'a jija hali ni fanga t'a la fanga bɛ don a la parce que ale ji min bɛ bɔ kunkolo zɛbɛn na o bɛ fanga de don a fari la a fanga bɛ don muscle la a fari bu olu bɛ se ka kɔgɔ ten ka se ka wuli ka se ka kɛlɛ kɛ o de la an b'a ɲini bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ aw ɲɛ b'a la denmisɛnninw ka kalanko anw bɛ kalan na ne yɛrɛ tilala kilasi la sisan waliden ka kalan o ka jugu ni hali y'i den ta ye parce que n y'a fɔ ye muso ka hormone b'a to fana a bɛ kɛ waliden fɛ n'i y'a jateminɛ sisan ni muso ye den ye sisan kari kɔnɔ hali n'a den tɛ a sinji yɛrɛ bɛ se ka jigin a bɛ komi ni tin b'a la a bɛ ko mun na parce que den bɛɛ b'a to denyɛrɛnin ka sentiment a ka kasi na fɛnw a b'a to ji de bɛ bɔ an kunkolo zɛbɛn kɔnɔ mais o tɛ cɛ la parce que cɛ tɛ den ka sentiment santi kosɛbɛ a t'a dɔn a nin kɔnɔ a bɛ kɛlɛ kɛ a yɛrɛ kama a yɛrɛ ka diya kama mobili kama so kama a yɛrɛ ka confort kama ou bien ka muso sɔrɔ kama mais muso bɛ kɛlɛ kɛ den de kama fɔlɔ den de ye fɔlɔ ye den de ye laban ye o de ye daminɛ a bɛ komi an bɛ sa a den de kama komi mun b'a fɔ cogo muso bɛ sa a den nɔfɛ o de kama denmisɛnninw ka kalanko Mali la bi bi na ni musow tɛ a tɛ se ka kɛ parce que muso hakili muso dusu muso yɛrɛ kɛcogo kɛra den matarafali de kama o de la an ɲɛ b'a la jamana halakili jamana tɛ kan ka taa ɲɛ parce que jamana ɲɛmaaw cɛw de ka ca u la
cɛw dun bɛ diya de fɛ a denmisɛnnin la mɔgɔkɔrɔba diya de ka d'u ye vie ka d'u ye muso dun b'a fɔ n bɛ sa den de kama o de la an b'a ɲɛsin musow bɛɛ ma cɛw dɔgɔyali tɛ dɛ cɛw aw jɔyɔrɔ bɛ yen mais n'a ganna na aw sɛgɛnna aw binna aw tɔɔrɔla aw ɲɛnina aw y'a ɲini sanfɛ ni duguma muso de bɛ se k'o ɲɛnabɔ muso de bɛ se k'o cɛsiri parce que ji min bɛ muso kunkolo zɛbɛn na ale ji tɛ sɛgɛn ale ji tɛ sɛgɛn joona parce que ale ji kɛra den tali kama den de b'a to ale ji bɛ bɔ an b'a fɔ ma ko positive feedback o kɔrɔ ye fɛn min n'a bɛ kɛ n'a juguyara a bɛ tila ka juguya ka taa fɛ c'est comme plus muso bɛ sɛgɛn plus fanga bɛ don a la a ka kɛlɛ kɛ den kama a tɛ se ka bi cɛ dun n'a binna a bɛ sɛgɛn parce que munna a bɛ bi parce que o hormone o ji de b'a to a b'o kɛ o de la n ko bɛ nin ɲɛfɔ a ye cogo kun ye kunkolo zɛbɛn ye a ɲɛfɛla filɛ nin a camancɛ filɛ nin a kɔfɛla filɛ bɛɛ n'a ka baara don yɔrɔ bɛɛ dɔw bɛ yen o bɛ kɛ dusukasi ji kama dɔw bɛ yen o bɛ kɛ dusudiya kama dɔw bɛ yen fanga an b'a fɔ min ma ko courage ni détermination ale oxytocine fana a ji n'a bɔra i kunkolo zɛbɛn na ji wɛrɛ bɛ yen min b'a to mɔgɔ bɛ saliya bon a b'o ji fana bloqué donc muso ka dusu ji a bɛ saliya ji fana bloqué an b'a fɔ ma ko corticosteroid hormone o hormone ye mun de a b'a to dusukasi hormone don min na a bɛ bɔ i fari la i ma ni mɔgɔ dusukasi i bɛ wɔsi n'i wɔsira i kasa dɔ de bɔ kasa in bɛ bɔ min kama parce que ji de b'i fari la min bɛ kasa bɔ walasa mɔgɔw ka fari la u k'i to yen parce que ni kasa man di mɔgɔw bɛ b'i kɛrɛfɛ muso la o hormone man ca mun na parce que n'i ye muso ta sisan den ka an kasa mɛn den bɛ muso kasa de mɛn k'a fɔ nin ye n ba ye o de la mɔgɔ b'i i ba dɔn hali dibi la i b'i den fana dɔn hali dibi la parce que i bɛ den santi i yɛrɛ t'a dɔn i b'a dɔn min kama dɛ mais a b'i kunkolo kɔfɛ de parce que kasa de bɛ mɔgɔw fana ni ɲɔgɔn cɛ o de kama an b'a ɲini bɛɛ fɛ anw muso an tɛ se k'an sigi an tɛ se k'a ye ko den hali n'an denw tɛ dɛ parce que n y'a fɔ ye muso bɛ den fɛ hali ni den tɛ c'est comme i b'a santi quoi hali n'a ma diya ye a b'i dusu kasi o de kama an bɛ kan ka nin kɛlɛ kɛ an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ muso fara cɛ kan aw ka fara musow kan ka se ka denmisɛnninw ka kɛlɛ kɛ denmisɛnnin man ka tile kelen kɛ a ma taa ekɔli la mobili minnu bɛ ka san ka gouvernement mɔgɔw fɛ voyage minnu bɛ kan ka kɛ a voiture kelen 4x4 kelen 50 millions o bɛ se ka den 100 ka ekɔli sara san 5 mais o tɛ kɛ mun na parce que cɛw de b'a la n'olu ta ni ɲɛnabɔra dɔrɔn u tɛ se ka miiri tɔw la muso dun i ta a de wali ta a bɛɛ ye kelen ye o de la an b'a ɲini bɛɛ fɛ n kun tɛ fɛ ka janya aw k'aw jija aw k'a dɔn musoya ye min ye musoya ye hakili ye musoya ye dusu ye musoya ye hinɛ ye musoya ye makari ye o ye ala de y'o kɛ siyansi de y'o fɔ adamaden fari a b'o de kɔnɔ aw k'aw cɛsiri an denw ka taa ekɔli la sɔrɔdasiw kana sa o de kama an b'a fɔ ye ni minnu dɛsɛra fanga marali la ni minnu dɛsɛra jamana tali la a talibaw ka ca u k'a ese k'a di maaw ma minnu bɛ se denmisɛnninw ka ekɔliko ka sabati sɔrɔdasiw ka se ka tɔgɔ de matarafa dumuni ka se ka kɛ dugujeni ka dabila ɲɔgɔn fa ka dabila jamanadenw dusu ka diya jamanadenw ka se ka fara ɲɔgɔn ka jamana jɔ n y'a fɔ ye fana fɛn kelen fana bɛ yen o ye laban ye ni jamanadenw dusu kasilen don dusukasi hormone a bɛ mɔgɔ fari faga a b'i bali ka miiri a b'i bali ka taa ɲɛ o de la dugu paralyselen don parce que ni fɛn sigira nkalon kan n'a wulila nkalon kan ni a bɛ kan ka sigi bɛɛ ɲɛ b'a la ko nkalon don fanga tɛ mɔgɔw la munna parce que hormone min bɛ fanga don mɔgɔ la a tɛ injustice fɛ hali n'i y'a jateminɛ gɔnw u ye recherche kɛ ka bila animaux ma baganw ma bagan yɛrɛ n'i ye fɛn kɛ nkalon kan nkalon man di hali bagan ye den ko adamaden donc ni fɛn sigira nkalon kan a bɛ mɔgɔw hakili ɲagami a bɛ mɔgɔw baraka de ban parce que baraka fana bɛ adamaden fari la o fana ye hormone wɛrɛ de an bɛ donna si wɛrɛ mais n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn oxytocine o ye muso ka hormone ye a bɛ fanga don muso la k'i cɛsiri k'i jija den fɛn wɛrɛ tɛ min tɛ den donc denmisɛnninw ka kalan o y'an ka priorité ye an denw ka sɔrɔdasiw u ka balo o y'an ka priorité ye mali ka taa ɲɛ o y'an ka priorité ye o bɛɛ kɛra fɛn kelen de kama jamanadenw an denw ka hɛrɛ ala k'an bɛɛ san wɛrɛ merci beaucoup ni n donna min gasi la o ka yafa n ma k'an bɛɛ la prochaine